Voilà. Musa kun bɛ ka ziiri min fɔ an ye ko ka sini ko cɛkɔrɔba y'a f'u ye a ka yɔrɔ filɛ nin ye yirisunbɔ in kɔrɔ yan fɛ. Voilà, a ye na. Ko ziiri tun tɛ dɛ barokan fɛnɛ tɛ nka n b'a dɔn aw terikɛw y'a bila u ye yɔrɔ min na o kɛra de wagati min na fantakɛ su bɛ wuli ka taa somakɛ fɛ yen ni somakɛ bɛ kiri ne danna yen de aw terikɛw ye nka ne tun b'a sɔn k'a tɔ laban u ye parce que denmisɛnninya tun b'u la u kana na siran ani k'a jɔrɔ ko cɛkɔrɔba ka barow lasiran nka aw kun ka kuma n'olu ta ye dɔɔnin n bɛ se k'a ɲɛfɔ aw ye wagati min na somakɛ in kirina o kɛra ko in tɔ daminɛlen de. Arnold, oui mon boss, an jɛra ko caman ma an jɛra ka seriba faga ɲɔgɔn fɛ a man kan bilen ne sori n ka n dogo i la n ka wari bila yɔrɔ min n'i ɲɛ da o kan bi ne ka wari tɛ warijɛlen ye dɛ. N ka ko ye la bi tɛ n ma deli ka ɲɔgɔn ye nin tɛ foyi ye saya tɛ fila ye kelen don i siranna i bɛ sa Arnold i ma sira i bɛ sa o cɛ bɔ kun ye dɔn ko de ye n'i bɔra Arnold a to maaw k'i dɔn ni ko ye caya ye gindo ye fantakɛ su bɛ wuli a b'i yɛrɛ yɛrɛ ma k'a kɛ fɛn sugu caman ye ka na famakɛ in fɛ yen nɔ a ko k'a bɛ ko kelen dɔrɔn de nɔfɛ famakɛ bolo famakɛ gardien dɔ fana tun bɛ famakɛ bolo ni famakɛ tun bɛ taa fan o fan o tun bɛ tugu a kɔ u bɛ taga a nana fɔ famakɛ ni o ɲɛna k'u bɛ ko o ko la sisan k'u ka fɛɛrɛ kɛ u ka taga fɔ ale bangebaaw ɲɛna u y'ale faga cogo min na u k'o tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ fɔ k'ale b'u to yen diɲɛlatigɛ la u bɛ lafiya ko nka ko n'u ma togo fɔ ko da de b'u ye sunɔgɔtu ye. Boss ni n ka koba ye bɛɛ o don ko n ye mun ye ɲɛ la n ma deli ka ɲɔgɔn ye adamaden kunkolo dalen wari bɛ ka bɔ a da fɛ nin ye siɲɛ fɔlɔ ka ɲɛ ɲɛ la nin bonyana hakili ma boss nin kana bɔ hakili ma Arnold de tun y'a dɔn k'i bɛ ne ɲininka nin kuma in na nka n'i ye min ye i bɛ nin dɔn nin ye ne wolo kɔrɔkɛ de fa kelen ba kelen awɔ i hakili b'a la don min na an taara seriba ka baara la awɔ hakili b'a la voilà ne ta bɛnna n kɔrɔkɛ de ma ne y'a gɛn a la ne ta y'a ɲɛ de nin kana foyi k'i la cɛ i sigi ni ko bɛɛ diɲɛ kɔnɔ ko ko bɛɛ dɔ bɛ se ka kɛ n'an bɛ boss fɛn kelen min ka di ne ye sori ye o ye danaya de ye a n'a to don kelen da kelen ka tigɛ i la ni ne tigɛr'i la hali n'olu ma ɲi i ye fɛn fɛn ye kan'a si fɔ ni boss
Sori! Sori. Sori sɔnna ka ne faga tan. Sori! N'a ma ɲɛ. I ye faga ka bɔ bangebaaw kɔrɔ. Taga i ka taa tiɲɛ f'u ye. Ko kɛra cogo min na i ka f'u ye. Sinon, n b'a ka diɲɛ so sigi. N b'a gɛlɛya aw bolo. Boss. Est-ce que tu es sur là? Arnold. Bɛɛ tɛ bosuma ye dɛ. Ne ye min ye e y'o ye. Ne ɲɛ dara min kan i ɲɛ dara o kelen de kan. Seriba. Nin seriba yɛrɛ yɛrɛ de. Seriba. Arnold. An ka nin ko lajɛ ji ɲɛma jɔlen na. Nin ma ne kun minɛ. Su. Boss. Han? E ni faamuya cogo di? E ni faamu cogo di? Boss. Han? Arnold. Boss. A bɛɛ n'a ta. Ka n'i ka cɛya in bila dɛ. To a la. Amen. Voilà. To nin na dɛ. Parce que ne ɲɛ bɛ ko min na n'an ye nin fɔ. O y'an kɛlen ye ko fila de. Bɛɛ lajɛlen de b'an ye. Saya ka fisa ni malo ye. Nin tɛ fɔ dɛ. Saki ta. Cɛ kini ma mɔri hali sa ne mun de la nin. Cɛ tɛ bɔ an na seriba ko de.
Nyameke. Hey, aboli ma fini kero maja. Na. Na. Am tala de ga soro fe na so fem. Inde sori de. Sori de do. Ka funi te adori ye. Awo ale do. Ha? Ka brikele. Sidele de. Awo nkoro nyame. Amaye wa mugo manye. Nyame. Atela kele de. Awo nkoro nyame. Ay mun nina. Namba sandala. Abo kele ngana de. Aboke. Angata. Ndo. Imara jeta bulu yele mana. Ara madene ga talaki ara madene ga fagata. Nkoro munun te mana nche. Nte ke sababu ga do. Shutu du fara kle tu fara. Chena bari ga le. Ga enne ga je anga de alama. Nkoro ni goti. A kelen ka gardien faga sisan a tora kelen na don dɔ la fantakɛ in su bɔra a ye ala deli ko ala ni deli i ka sanpɛrɛn jigi cɛ in Sori, ne kun bɛ k'i to ye teriya gasi dama sori. Sori, nka ko taara ka dan kɛ. Sori, ne min miiri don min na bɛ ne bɔ ne bangebaa filaw kɔrɔ sori. Nka sori, bi fana ye ka don laban ye sori. Ina nasa seriba. Ala, fo n'a sɔrɔ ni cɛ nin ma ne bɔ bangebaa filaw kɔrɔ k'u bila ɲɛnafin na. Ne sen jalo jɛ k'o bolo jɛlen. Ala n bɛ fɛ ka ko y'a la. ala ye sanpɛrɛn jigi famakɛ in kan k'a mugumugu k'a sen fila jani don a yɛrɛ kan ka dɔn depuis yan ko n'i bɛ taa wari ɲini taa ɲini sɛbɛ sira kan ka sɔrɔ mɔgɔ ma faga ka sɔrɔ mɔgɔ tɛ faga ka sɔrɔ mɔgɔ tɛ juguya i ka wari ɲini o sira kan o de ka wusa i ka wari ɲini sira nɔgɔ kan sira nɔgɔ mun ni hɛrɛ t'a kɔfɛ. Cɛkɔrɔba n'i ka kuma in faamu a bɛ n'a fɔ wari ɲini sira nɔgɔ kan a man ɲi. A bɛ se ka sira ɲini.